Le tɔgɔ ye Umaru Kulibali. Le collectif Biton, secrétaire général adjoint au sein de l'EMK. Collectif Biton de kɛra jɛkulu ye minnu wulila fɔlɔ depuis Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga daminɛ. Bari sabula a natɔ a tun ye layidu de ta an ye k'a fɔ k'a bɛna denmisɛnninw caman don baara la. Denmisɛnnin 200 000 jeunes k'a b'olu ta ko k'olu don baara la. Anw de kɛra sababu ye ka wuli k'an jɔ k'a rappeler o la k'a fɔ a ɲɛna halisa denmisɛnninw bɛ baarantanya la jamana kɔnɔna na, jamana denmisɛnninw sɛgɛnnen don. An ye wulikajɔ caman kɛ o sira fɛ, denmisɛnnin caman y'an rejoint o sira fɛ. An ye wulikajɔ min kɛ o wolola fɛn caman na. O wulikajɔ dɔ wolola EMK bangeli la n'o ye Espoir Mali kura ye. U ye ci bila an ma k'an ka na fara ɲɔgɔn kan an k'u dɛmɛ kɛlɛ in na Mali kura bɛ se ka ye cogoya min na. Bari sabula an kun jigi bɔra ka pewu k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keïta a kɛɲɛ kun t'a kɔnɔ bilen ka baara di denmisɛnninw ma. A dɔnni tun bɛ maa minnu na o maaw kun t'a bolo bilen ka baara di nin denmisɛnnin ninnu ma. An y'o ye wagati min na an ye a fɔ ko an ka kan ka jɛkuluw de fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ se k'an jigiya Mali kura bɛ se ka na cogoya min na. Nin y'an ye EMK ka san 1 anniversaire kɛnɛ kan. EMK ye san 1 sɔrɔ. An ko k'an bɛna ɲɔgɔn dalajɛ maison de la presse la yan nɔ. EMK ye Espoir Mali kura jigiya de don ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma, k'a yira maliyɛnw na ko yɛlɛma bɛ se ka kɛ Mali la. An bɛ se ka Mali wɛrɛ sɔrɔ min ka fisa ni kɔrɔlen ye n'o ye Mali kura ye. EMK ye o jigiya de ye, raison pour laquelle an b'a wele Espoir Mali kura. N'an bɛ kuma M5 kan, tɛ se ka kuma M5 kan ka sɔrɔ an ma MK tɔgɔ fɔ. Sabula i n'a fɔ comité stratégique président y'a fɔ cogo min na Choguel Kokala Maïga, M5 ye EMK ka bébé de ye. EMK den de M5 ye. Sabula M5 wolola don min na, ou bien M5 bangera don min na, a don EMK kun b'a kɛnɛ kan, EMK n'a ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen nɔ. Et l'EMK était un acteur principal ce jour-là. Bon, an bɛ se ka min fɔ kɛlɛ de daminɛlen don. EMK ye san 1 sɔrɔ, an nisɔndiyalen don o la. Nous avons un sentiment de fierté qui est là. Mais kɛlɛ ma ban. Jigiya ye Mali kura ye. An ma Mali kura ye fɔlɔ. Nka an ye dɔ kɛ. Bari sabula Mali kura tɛ se ka tɛmɛ sira min fɛ n'o tun ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga tagali ye, o tagara. Ka fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu fana ka kan ka recadrer pour que an jigiya bɛ Mali kura min kan, o Mali kura in maliyɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye cogoya min na, maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ bɛ se ka na cogoya min na, maliyɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ninakili cogoya min na, an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'an da ka sunɔgɔ an ka so k'a fɔ ko Mali lafiyalen don, k'a daminɛ Mali kun n'a kun, Mali den bɛɛ lajɛlen bɛ lakana kɔnɔna na, Mali den bɛɛ lajɛlen bɛ ka kalan, Mali den bɛɛ lajɛlen jigi b'a kan k'a fɔ ko sini ma sinikɛnɛ bɛ se k'u jigi da u ka denmisɛnninw kan. Transition in kɔnɔna wulikajɔw ka ca, a wulikajɔw ka ca bari sabula an ye ɲɛda caman de ye transition in na depuis a nana. An ye ɲɛda caman y'a la, an ye sigikafɔw caman fɛnɛ kɛ. Mais an jigiya b'a kan k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ transition in kunna bi, halisa u bɛna na à la raison k'a dɔn mɔgɔ minnu kɛra sababu ye ka na ni olu yɛrɛ ye nin situation in na, k'a fɔ ko olu bɛ Mali ka hɛrɛ de fɛ. N'an bɛɛ lajɛlen an bolo di ɲɔgɔn ma ka sira kelen lajɛ, ni Ala sɔnna ma Mali bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ. Ne ye Ibrahima Bina Keïta ye, l'un des membres fondateurs du collectif Biton. Collectif Biton ye jɛkulu ye, jɛkulu min tile kelen ka daminɛ a ka création na ka n'a bila bi la, a ma kɛ tulonkɛ fɛn ye, a ma tulonkɛ kɛ faso in ɲɛtaa la.
Collectif Biton donna MK la Tchogodi. Depuis l'appel du 14 mai 2020, donc collectif Biton qui a dit follow Wele Madakan Djabi et MK là, parce que c'était nécessaire que réellement le régime Korom Bena avait sera min kan sera alimenté. Donc au qu'on a la mec à min famille en collectif Biton on l'a quand le régime Korom d'Afrique, mais il y a bi changement mana. Donc c'est pourquoi bi EMK anniversaire là, on a répondu présent avec notre effectif, donc réellement pour continuer la lutte et puis pour réfléchir ensemble comment mener encore et puis avancer la lutte. Donc même une fois malais on y en cliquer en massigi ou en tenasigi, nous allons fournir encore beaucoup d'efforts et réellement façon une tanière, façon une labara, aller en aklina la fasali. Jamana en ka vision est mis à kan donna nata la collectif Biton amena oira maléon antena nasigi blé en cliquer en masigi